galon di se ga tiye be tinya wele la fala ka chiende me tinya wele la galon di se ga tiye be tinya wele la fala ka chiende me tinya wele la galon di se ga tiye be tinya wele la fala ka chiende me tinya wele la na mara shi kolomba uyo tinya wele la fala ka chiende me tinya wele la sara ga jugu bomuri tinya wele la أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بعدين شريف لا تفي لا جبرو مالكنا مالكو كان فولي أني ولي نمدو ويه أو دته أو من سؤالين وشريف لا تفي لا ثاني واتي بلا جلنا بأغواجل كنم أمي نمنا جميعة إزهار نيمغو نودي أستاذ سليماني جارا alena ka kalande be faranyonga sawo sa kasangani Fatimatu Zahra aleka bangeli nusojai alhamdulillah rabbil alamin nyina takera martikalo samba fla ani mugwan fla konnala nyamana alhamdulillah rabbil alamin anga karamugo bo bora fanchama fe kana kenenga ningana wajuli sheria bara inundona ni folika ani tanukanye anga maba welelon fe no doye anga alimamina ko ani dugutigi fokata se merima ay fami soro oluka folikani tanunkaona anga jaka olasa nyofe ambare islamo am islamia be foni islamia ta foli mi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ami allah ta'ala tanu ami allah ta'ala walin mandon ami dimayin allah ta'ala fe ami demayin allah ta'ala fe alaka anti shitana koroma alabi ko ka kiraba ngomi muhammad sallallahu alaihi wasallam muhammad ka barako dumay ala ko foliu an qur'an kana ala ko muhammad ya muhammad fa iza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim aku ya muhammad libni ka ala ko bara damne ni ka qur'an kala damne ay min allah ta'ala fe niki kishi ka bo shitana toroma we ala ka kuma kan yare note ala bi kishi ka bo shitana toroma me ni ay ala in qur'an ayay digi ka fo muhammad ka fo fasta'iz billahi minash shaitanir rajim ka damunga shitana mayde ma ambe allah ta'ala deli anga jama sanmay ala ka shitana joro je ka bo am klama bele gelina o ko fe ambi allah ta'ala to ko solli ga kira bil bayka kanga sira korokora ka fa allah ala fo itene ala kelente ambi sira korokora ka fa amadou muhammadu allah ta'ala ka jonu allah ta'ala ka jedenu ambi kenan ni kanni ni tan san foloy ni tan san flanay ni nay ansa samanani isabdin mo ko ba kenaka mam allah ta'ala ga ala sawra ka gersege ambi foli foro don donna izhar dini nyama bayre mi Suleiman jaray ay chesiri mi ngenya mana amadu mo bashira mami do ka ya rabbi ala gashi an kana dama ote mani go ko ya organisateur u ana deme bo ana baraka mu mi jega barenke ami foli kuye ami do kuye ya rabbi ala gashi an kana duma ote mani go anga leader jama bela jere defan biya anga jamana tigi biya anga imama biya fe won fe siya ami do ka belejite ya rabbi amina ko min balaka belejile amina ko alaka belejile no ya o man amila salihan fali nafsihi ni barañ manke yaki yere o man asa ani barakulo ke fa alaiha barakulo atono be rekade ala ko qur'an ko no wa an laysa lil insani illa ma sa'a ana ma de fofodiye ye barañ ni ka kidur je kono wa anna sa'yahu sawfa yura do halati me sigara dem ngani ye baram ngi ta bele gele sori yerenya ala ko qur'an ko tuni o ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda allah ye fen nyumam ni baram nyumam ni ka bli yerenya itore sori ta ko no kuma ni barina fal fa bi misli hadha falyatanafasu al mutanafisun adama non ko ngo wodo nona ni baram nyumay ni mami kene min kan ne do jabi kene ami kene min kan ne ala ka ko kene ami kene min na kene min norum naga to kene bele gele ga wayni kene ni mami do ke ya rabbi amna batun nge kene kono ya rabbi ala ka do bele gele ala ka bele gele min anyi skema fe on fe se ami do ke ma bele gele ala ka si bele gele nyumay anga dugu na nga jamana ya kalfa ala mi kalfa tie ya rabbi ala ka nga dugu na nga jamana ala ka bele gele kalfa samé jama ame ala barkada ame aw bele gele fo awa ne be foli ke nyamana population bele gele to la tieni muso ani nyamana alimamu bele gele to la me foli ke ka bele gele bismillah
aw nana a diyara n ye a bɛnna mɔ bamanan ko ten sali k'i den tɔgɔ da ko Famsajɛ a ka kɛ kurajɛlenkɛla ye an bɛ maa min nɔfɛ nin ye bi n'a nana ka na jama lajɛ n'o ye Solomani Jara ye alihamdulilayi a dɔ ne fɛ bi tɛ depuis a bɛ kalanso la yan fɛ a bɛ taa ka taa foli kɛ n na a b'a tɛ nin bɔ a ka denmisɛnya kɔnɔ fo ka se bi ma o de la sa an y'a dɔn maa maa tɛ bonya b'u yɛrɛ bolo ka di maa ma ala tɛ bonya di yɛrɛ ma maa maa bɛ bonya b'u yɛrɛ bolo ka di maa ma ala bɛ bonya di d'o tigilamɔgɔ ma Solomani ka bonya ni a tɛ bala an de la parce que ɲɛ b'a la cogo min na a ye min kɛ n'o de dɔn o de la fɔ ala ka ni bonya d'a ma an bɛ dugawu kɛ ala de ka dɔ fara o kan ala ka barika don a ka koɲɛw la ale bi ala kana fili s'a ma ala k'a mɛn an ye ala k'a ɲɛ mɛn a kɔ ala ko k'a ka ala kosɔn ko bɛɛ lajɛlen bisimila fɛn min ma min natɔ sɔrɔ ka n'o tatɔ sɔrɔ an tilenna hɛrɛ la ala ka su hɛrɛ d'an ma ala ka sabu ɲuman k'an ye a kisi a juguman ma ka naba kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn ka bɛɛ barika da k'an ka dugutigi fo k'an ka alimamuw bɛɛ lajɛlen fo k'an ka dɔnnibaaw bɛɛ lajɛlen fo ka ɲamana cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ barika da kuma min bɛ n'a kɔnɔ n bɛ ka kuma ni an ka wula in na diinɛ yɛrɛ an jɔlen don kɛnɛ min kan tɔn belebele min b'an bolo n'o ye Izardini ye a denfa Alhaji Adama Tarawele n bɛ ka kuma ni ale de ye kuma ma nɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma an ɲɛ bɛ cɛba min tile la nin de ye Alhaji Adama Tarawele ye wulikajɔ min b'a bolo cɛsiri min b'a bolo diinɛ b'a bolo degere min na o dogolen tɛ mɔgɔ si la sigida nin kɔnɔ yan nka anw ka kuma dɔ la n'an y'a fɔ a bɛ minɛ fɛn ɲini kuma ye ani nata kuma ye nka ala bɛ tiɲɛw dɔn mɔgɔninfin yɛrɛ bɛ tiɲɛw dɔn o la adama ko ko dugutigi k'i bisimila dɔnnibaa fɛn fɛn y'i sen bɔ i kɔnɔkɔrɔ ka se kɛnɛ in ka wula in na a ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye n'o tɛmɛna an balakaw kalanbulon musow a bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ barika n'o tɛmɛna cɛba min ye nin hakilina sɔrɔ ka an fara ɲɔgɔn kan n'o ye Imam Solomani Jara vraiment denmisɛnnin don mais a hakili sigilen don kalan ni kodɔn tɛ kelen ye ala bɛ kalan nɔgɔya maa dɛmɛ i b'a sɔrɔ i tɛ Solomani Jara a bɛ fɛn dɔn parce que a hakili ka bon kosɛbɛ an filɛ nin baara min kɛ yanni ka se kɛnɛ kan arabadon an bɔra ɲamana yan ni ɲamana tɔgɔ ye ani arabu tɔgɔ ye ka taa Makiba fɛ yen a se 2000 kɔnɔ Busiba kɛrɛfɛ a ka janvier kɔnɔ ani kalanbulon muso tun bɛ ɲɔgɔn fɛ a don Makiba y'an bisimila kosɛbɛ ka jisuma d'a ma ka bɔsɔn d'a ma an y'an ka haju bɛɛ lajɛlen fɔ Makiba ye a ma yan sɔrɔ nka a ka kɛnɛ in kan yan Makiba ka maa bilalen ka na o bɛ an cɛla yan o la an bɛ fulakɛ fɔ k'a barika da an bɔra a se 2000 la an y'an kun da Zamizamiw ka so Zamizamiw ka so Aïdara Basande ani Ali Bamadani de an taara ka so ala kalanbulon musow tiɲɛ taara an yɛlɛla escalier fɔlɔ la ka yɛlɛ filanan na ka yɛlɛ sabanan na ka kurubɔni kari ka yɛlɛ naaninan na san b'a yɔrɔ dɔn kojugu gardiw sigilen don da la u y'an bisimila siège manama kɔnɔ fɔlɔ ko an k'an patienter an ka jisuma min jisuma minnen kɔ ordre nana ko an ka don salon barikama in kɔnɔ salon min ka fisa salon bɛɛ ye cɛ kelen min ka fisa cɛ bɛɛ ye y'a bali Haidara a y'an bisimila ne Samuru ni n ka délégation an taara a y'an bisimila a y'i tɛgɛ d'an ma a ye fɛn fɔ an ye fɛn min na hakili sigi o kɛra k'a ni cɛ belebele in don ɲɔgɔn fɛ n'o Alhaji Adama Tarawele a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen o la serifukɛ ye layidu di an ma ale tɛna yan sɔrɔ wula in na nka ni ala sɔnna a ma n'a don sera k'a sɔrɔ a den min bɛ kɛnɛ kan an b'a den dɔ sɔrɔ kɛnɛ in kan an b'a jigiya k'a fɔ sɔɔni an bɛna sirifuw bisimila nin kɛnɛ in kan inshallah o la an bɛ dugawu kɛ tɔn in ye Izardini ala ka barika don a la ala ka nin ɲɛta ala ka nin caya quartier in kɔnɔ Fatumata Zahara ka kɛnɛ ala k'a sigi Mali yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ala k'a barika di an ma ciba in kanu kosɔn bidɔn bonya kosɔn sɔli ala Mahamadu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Alhamdulillah kɛnɛ nin kan an nisɔndiyalen Izardini ka wele bila la ka na silamɛw ma kɛnɛ nin kan ni a san 3 ye nin ye diinɛ kɛnɛ n'i y'a sigi ni jamakulu min ye an b'o fɔ kɛnɛ bɛɛ lajɛlen kan i sigi e yɛrɛ bolo tɛ se k'a kunbɛ bilen donc an b'o kɛnɛ de kan sisan fɛn o fɛn sigira ni ala ko ye la ilaha illallah ala kɛra mamutu ye ala yɛrɛ mamutu ye hakɛ tɛ o jama na wa hakɛ tɛ o kɛnɛ daraja la alimami bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la dɔnnibaa bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la bisimi a'immatul ulama
doni baw ni alimamu kan jɛkulu o tɔgɔ la n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an filɛ nin ye Sulemani min ka kɛnɛ kan Sulemani a ye ne kanu ka se hakɛ min ma Ala de b'a hakɛ dɔn a majiginen don a sabalilen don a murinen don ko bɛ ku a la donc n'o ye maaw wele ni yɛrɛ bonya t'i la i bɛ n'i sen jɔ ka kɛnɛ kan o ye kɛnɛ barikalen de ye ne tɛna kuma janya n bɛ bɛɛ lajɛlen fo maa min ka dɔrɔmɛ kelen don la kɛnɛ ni ɲɛnɛmayali la yarabi Ala ka nafolo ni jiri Ala ka barika don a la Sulemani yɛrɛ Ala ka maakɔrɔsi di a ma Ala ka maakɔrɔsi di Ala ma yarabi Ala ka mɛn ka sigi kɛnɛ nin caman kan. Foli bɛ kɛnɛ in cɛw ni musow bɛɛ lajɛlen ye. Bɛɛ laminɛ. Ne kɔni ne kɔntanenba de don ne ni n ka dutigi ani n denw ani n sigiɲɔgɔnw ani n balimaw. Bonyaba de taara ka di an ma. O ye tiɲɛ ye. Bonya min n'o ye Ala bonya ye. Walahi. A tɛ di bɛɛ ma. Ayi. Ala ka bonya ɲɔgɔn tɛ yen diɲɛlatigɛ la. O tɛ yen. Yarabi a ma mɔgɔ sen sera yan bi bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Bɛɛ foli laminɛ. A ye bonya min di anw ma bonya in a diyara anw ye fo ka dama tɛmɛ n bɛ furucɛ fo kosɛbɛ ka barika n'ale tun ma sɔn n kun tɛ marianiya in kɛ Ala ka san caman jira a kɛnɛ na an ka sigi ni kɛnɛ ninnu ale ni miirila anw na ka jala in di an ma an ka sigi Ala ka ɲamana musow bɛɛ. Ko ni silamɛya foli ye k'aw fo ni kelenya foli ye k'aw fo ni badenya foli ye. Alisilamɛw foli tɛmɛlen waati ka so an bɛ selibikɛ an ma a bisimila ayiwa ɲamana kɔnɔ bi ayiwa Ala ni Sulemani jara Ala ni ale sababu ale de ye sigi min kɛ ale ni Iba Hayidara u ye kalan kɛ ɲɔgɔn kan wagati jan na kalan nin kɔnɔna na nalenkɔrɔ kɔ ka bɔ kalanyɔrɔ la ale ni Iba Hayidara u taara fɔ ne yɛrɛ fɛ kaso ma n'o Iba Hayidara n'a nana bi ɲamana cɛkɔrɔba tɔgɔ la k'a nana ka na sigi Sulemani Jara ka kɛnɛ kan an b'a fɔ k'a k'i bisimila an ka groupement tɔgɔ la Usmani Sherifu Madani Hayidara tɔgɔ la groupement Bɛn national tɔgɔ la an ka ɲɛmɔgɔ n'o ye commune 1 o président ba groupement tɔgɔ la n'o ye Isiyɔ ka Sise ale bɛ kɛnɛ kan yan ale sigilen b'an yɛrɛ fɛ ɲamana ATT-bugu kɔnɔ an b'a fɔ Sise a k'i bisimila o fɔlen kɔ an b'a fɔ u natɔ fɛn m'u sɔrɔ u t'a tɔ u kana n'u sɔrɔ an bɛ ɲamana cɛ n'a muso fo an ka groupement tɔw fɛn o fɛn bɛ ɲamana kɔnɔ yan fana an b'a bɛɛ lajɛlen fo ɲamana groupement tɔndenw bɔra bɛɛ lajɛlen bɔra ka jɔ i n'a fɔ cɛ kelen i n'a fɔ muso kelen nin ko kelen an ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ mais kɛrɛnkɛrɛnnenya na Ansardeli mɔgɔw an b'a fo o don su an y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ an karamɔgɔ denkɛ bɛ na a ko ɲɛ bɛ aw de bolo Ansardeli an b'a fɔ alihamudulilayi depuis kunun fɔ bi a bɛ nin sira kelen kan a ma sɛgɛn a ma ɲina a jɔlen don Ansardeli mɔgɔw k'aw ni ce Ala k'aw sara Ala k'aw sara Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw de wulilen bɛ k'a jɔ ni karamɔgɔ ka denw ani karamɔgɔ yɛrɛ ani karamɔgɔ nɔfɛmɔgɔw ani groupement karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen a y'a se ka bɛɛ lajɛlen ɲɛ an b'a fɔ aw ni ce Ansardeli mɔgɔw bamananw ko ten ko ɲɔ doniba taara tɛ ɲɛmɔgɔ ɲuman de bɛ yen aw ni ce a ka doniba ɲuman na karamɔgɔ fɛnnadege don mɔgɔ min n'i y'a ladege a ka kan i bɛ bila sira jɛlen kan fɛn min ye sira ni nɔgɔ t'a la karamɔgɔ Ansardeli an b'olu tɔndenw lajɛ ka karamɔgɔ yɛrɛ lajɛ sani i ka ɲaga fɛnba la fɛn min y'a fofo i b'o min lajɛ karamɔgɔ Hayidara ale kan ka kɛ masiri filɛlifɛn ye ka kɛ ladegefɛn ye jamana kɔnɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ a n'a nɔnɔ i b'a lajɛ bi den min b'a bolo bi min b'an fɛ kɛnɛ kan o ko tɛ a cɛman n'a musoman kelen t'a la ko min ye kunfin ye
o kelen tɛ yen wa bɛɛ yɛrɛkɛlen don bi ka ɲɛsin di Ala ka diinɛ la seli ma an b'a fɔ Ala k'u bolo mɛn a la. An bɛ Ala fo k'a waleɲumandɔn k'a barikada bi wulada in na ka na an karamɔgɔ jɔyɔrɔ fa nin kɛnɛ in kan n'o ye Makiba ye. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ninnu tɛ sansɔrɔ juru kɔ ni I y'a ye karamɔgɔ a n'a ka tɔndenw wulila ka taa foli bila Makiba la ka a bonya da a kan o ti sansɔrɔ ni juru tɛ dɛ a sababuya ye jɔn ye a sababuya fɔlɔ o ye an balimakɛ ani an karamɔgɔ n'o ye Sise. Sise fo ka waleɲumandɔn na ale ye kɛnɛ in na ale o denfa ye an b'a fo k'a waleɲumandɔn k'a barikada sababu bi fara ɲɔgɔn kan de a kan ka kɛ min ye ka sɔrɔ ka résultat di ka kɔ biɲɛ maa minnu bɛ yen n'o olu ye a ɲini jamana kɔnɔ silamɛw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a sinsin yɔrɔ dɔ o ye an karamɔgɔ Makiba ye maa min sɔnna fɛnɛ k'a ka bonya bɛɛ bila kɛrɛfɛ maa min sɔnna k'a ka daraja bɛɛ bila kɛrɛfɛ ka I fara tɔw kan k'i ni tɔw kɛɲɛ walasa silamɛw ka don da kelen fɛ ka don bɔ da kelen fɛ ka se ka limama fara ɲɔgɔn kan ka limama sigi sababuya o ye an karamɔgɔ Hayidara ye ale de jɛra a ka jɔyɔrɔ kɔ ni karamɔgɔ Amadu Bile ka kuma ye o ti bi ko ye dɛ karamɔgɔ Amadu Bile de y'a fɔ a ye a ko Hayidara e ka so a ko Amadu Bile n sɔnna wa depuis o don fo bi a ma sɔsɔ bi o la an karamɔgɔ Makiba ani Hayidara ka jɛ dɔwɛrɛ tɛ koyi Ala ko de don o de y'a to sufi cɛkɔrɔba b'a fɔ ko ma kana lillahi dama dahara wa tasar wa in yakun lisiwahu bana wa nfasar fɛn o fɛn n'i y'a kɛ Ala kama o ko bɛ dume fo ka taa se alikiyama jɔ ma o ti tigɛ nka ni Ala ko bɔra fɛn o fɛn na o ko o bɛ kɛ ko tigɛlen donc o la ka fara ɲɔgɔn kan silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan a sababuya belebeleba Mali kɔnɔ ninnu fila b'a la an bɛ Ala deli sini kɛnɛ ani laban ma Ala k'a d'an n'u ma an tɛ bɔ kuma na n'an ma foli se sara ma ɲamana kɔnɔ yan n'i ko ko silamɛya i bolo bɛ si sara ma n'i ko ko fara ɲɔgɔn kan i bolo bɛ si sara ma an bɛ dugawu k'a ye sini kɛnɛ Ala k'a d'an na kɛnɛ Ala k'a barika Makiba ko k'a ka foli fɔ aw bɛɛ lajɛlen a ye délégation min formé ka taa a fɛ yen o délégation in ko ni Ala sɔnna a ma ko a b'a ka bonyamasigi kɛ ko ka n'a ka bonyamasigi k'aw ye ka a yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan yan n'a a dusukun ye ka anw bila farikolo la ka se ka aw jɔyɔrɔ fa hakɛto b'a kan salamu aleykum wa rahmatulahi. An bɛ ɲamana bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ barikada k'a bɛɛ waleɲumandɔn an b'an ka dugutigi fo k'a barikada an ka alimami bɛɛ dafalen bɛ kɛnɛ kɔnɔ Ala dɔnbaw ni Alakira dɔnbaw jigitigiw a ye bisimila a n'an ko maa o maa sen n'a yɛrɛ se kɛnɛ in kan Kayatu Kulubali ko k'a ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen n'o ye kalanbulon président ye Madamu Kunu Kayatu Kulubali a ko a bɛ jama fo ka jama barikada ka jama waleɲumandɔn a n'a ka jama mɔgɔ o mɔgɔ sen n'a yɛrɛ se an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen n'o bɔra yen Hayidara denkɛ min nana an ka kɛnɛ kan an bɛ foli k'a ye bari Kolotiri bani Hatimu k'a ye bisimila Hayidara den i bisimila i n'an bɛ ku i bɔra maaba la aw yɛrɛ kɛra maabaw ye a ye bisimila ɲamana an n'an bɛ ku o tuma an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye maa o maa nana an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye ko in diyara an ye cogo min na Ala k'a diya Ala ye ten Ala ka bɛɛ lajɛlen hami dilan masa min ye ɲinɛ yira an na Ala ka san wɛrɛ jira an na Sulemani Jara Sankara n'u ni Balabilen Bɔnsɔn duwawu den don barika den don dɔnnibaa bɛɛ ka k'a la sigida maa bɛɛ ka k'a ye k'anw k'a ma ko bi man ca n'a ye k'a ka bisimila n'a ka jama ye k'a n'an bɛ ku Alhaji Adama Tarawele kɛra denfa ye k'a ka
bɛ kun o kuma min donna anw da o de ye nin ye n'aw ye kuma daminɛ k'a ti dabila su kolen don ala ye min dɔn o de ye wasakɛ hakɛto bɛ kuma ka salamu mahamadu. Bagaman min filɛ nin ye sa kɛnɛ yɛrɛ bonya kama n'a barika kama vraiment n bɛ bonya lase a labɛnbagaw ma fɔlɔ ka jamana alimamu bɛɛ lajɛlen u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn cɛsiri min kɛ diinɛ ko la vraiment ka cɛsiri a ye ɲɔ ye la ka tila ka da kan tuguni u ka dugawu kɛ jamana ye jamana bɛ bolo min kan bi vraiment an sago ye sisan président aw ka dugawuba de k'an ye pour que jamana bɛ bolo na ka bɔ bolo kan n'o kɛra bi jamanadenw bɛ hɛrɛ sɔrɔ i kɛra ɲɔgɔn man ca dɛ i kɛra ɲɔgɔn a ka dɔgɔ n'a sigira bi n'a dugawu kɛra ala yɛrɛ barika la dɔw bɛ minɛ donc u bɛ dugawu kɛ jamana taabolo ala fisa nɔgɔ jamana ma cogo min na ala sɔrɔ denw kan bɛ cogo min na ne tɛna kuma fɔ ka caya donc an ka foli b'u ye mɔgɔ minnu sebakɔrɔ ka se yan u ɲuman ka se u ka siyɔrɔ la ala ka foyi k'u la donc mun kɛra ala ka dugawu minɛ bɛɛ hakili to jamana na jamana de ɲɔgɔn tɛ yen an bɛ diɲɛ de ni nin tɛ an tɛ sigi yan bi donc an bɛɛ sago ye bara ka ɲɛ basigi jamanadenw ka se ka ɲɔgɔn kan fɔ ka jɛkulu ɲɔgɔn ma ka jamana taga ɲɛ. Alhamdulillahi rabbil alamin o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen an karamɔgɔ n'o de ye Aseri Sharif Usman Madani Haidara ale denkɛ n'o de ye Sharif Ibrahim Haidara ni bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Iba ale ye foli kɛ ani ka dugawu don bɛɛ lajɛlen ye ale ka kuma kuncɛra Jamiyatul Izari ɲɛmɔgɔ ani ka fara tɔndenw kan olu ye diplôme di Sharif Ibrahim Haidara ma an ye fɛn min sɔrɔ o la an ka jɛ ka o seera ɲɔgɔn fɛ. Ala wari man dɔn ala min sɔnna ka n'an bɔ ala fo naamu ay sabali an sigira hɛrɛ la ala ka an ɲuman wuli hɛrɛ la ya Allahu bangu ɲuman bɛ ala bolo ala ɲini ala fɛ ala k'a di an ma amin ya rabbi bi an nisɔndiyalen don dantɛ nisɔndiya min na silamɛ jamakulu ye ka fɔ ɲɔgɔn kan foyi ma kɛ bi ni kanu ani ala dɔn ani yɛrɛ di vraiment foyi tɛ an bolo k'u fo a ye an y'u ye cɛ min kɔ n'o ye Sulemani Jara ye an n'a jɛra ala de kama o tɛ bi ye n'i ye mɔgɔba caman nalen ye ka na fara a kan bi o sɔrɔla a yɛrɛ dusukun na a n'a yɛrɛ kɛwale la nɔ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ denmisɛnw na minnu ye kalanw kɛ k'a ban mɛ u mana kɛnɛ sigi hali maa fila ti ye mais n'i ye mɔgɔw nalen ye o sɔrɔla o yɛrɛ ka mɔgɔ bonya cogo ani ko diyacogo la mɔgɔw an karamɔgɔ caman bɛ yan an ka alimamuw bɛ yan an ka dugutigiw bɛ yan monsieur le maire nana ka fara diinɛ ɲɛmɔgɔ caman kan o baden bɛ yan o bɛɛ jɛna n'a ye ka ani Nabiyatul Ansarudini mɔgɔw ani an ka musobaw bɛ yan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn vraiment an nisɔndiyara dan nisɔndiya min na an karamɔgɔba yɛrɛ nana fara an kan n'o ye Imam Sise vraiment o sɔrɔla solo yɛrɛ la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn mɔgɔ o mɔgɔ bɔra ka yɔrɔ la ka se nin kɛnɛ in kan ala ka kɛ hɛrɛ o tigi ma an kɔni bɛ ala dɔn an bɛ mun seereya sɔrɔ kan an ma foyi dɔn a kan ni ala ko tɛ donc tuma n'an ye mɔgɔw tugulen ye ala bɛ yen o ka kan parce que mɔgɔ min man jada wajada wa in tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdamakum donc an ɲɛ b'a la a k'a jija dɔrɔn sira in kɔni ma nɔgɔn n'i y'a daminɛ wagati b'a la ayiwa ŋɔniw b'a sira kan mais n'i ɲɛ tugu ka i sen tindi i bɛ tɛmɛ nin bɛɛ kan a tɔ bɛna kɛ an ka sigi k'a tɔ lajɛ n b'a ɲini ala fɛ ala k'o nɔgɔya ye bɛn ala ka sabati ni mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ ala ka dugu in ala k'a karaba ye ala k'i sago d'i ma ala k'a ni wasa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bɛɛ bɔra ka mankutu ni jogoba minnu fɔ ne y'o ye mɔgɔ fɔlɔ min na o ye ale ne ni Sirifukɛ jɛra ɲantɛ an jɛra tunga fɛ gɛlɛya la o y'a sɔrɔ a ka bilen an ye ɲɔgɔn kanu ye dusukun dayɛlɛ ɲɔgɔn ye an nana ɲa kow nana sabati ten o la Izardini ye a kanu président d'honneur tɔgɔ la ni o ye ɲɛmaaba yɛrɛ Laji Adama Tarawele ani présidente tɔgɔ la ni o ye madame Kulibali Kajate Kulibali ani ɲinanta marraine yɛrɛ bi musoba min bolo ni o ye madame Tarawele Jatu Jalo ka fara n karamɔgɔ ni n ka ɲɛmɔgɔ kan ni o ye Cheikh Mohamad Sise ka fara Izardini kalanbulon
bela jere ani Isardini tondi beka chifike ko ka abunya ni tablo doneri aye som min ke ka simbo akono koro ka sisi nyamananya ni nyamana donba bela jere tokoy ni nyamana karamo bela jere tokoy ani nyamana siriba bela jere tokoy ko ke miri ani tashible chifike ka oklo aka sokono sanani wati na yoye America jiri nyamanana aka duwa ka nyamana ni asili bakaw ami adile ala fe ya rabbi ala ka oke ani aye shini kene Butuh, ya butuh berat. tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen an karamɔgɔ n'o de ye Ostaz Mohamed Sise ale ye foli kɛ ani ka dugawu don nabaga bɛɛ lajɛlen ye an ye fɛn min sɔrɔ o la an ka jɛ ka o lasa ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ mɔgɔ ye i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka na an ka kɛnɛba in ka dɔ fara yangan ka silamɛya tɔgɔ la an b'a bɛɛ lajɛlen fo ni kisi ni hinɛ ni barika foli ye o tɛmɛnen kɔ kuma jan tɛ an bolo foli ni waleɲuman dɔn ani barikada de b'an bolo ka ɲɛsin kɛnɛ in naba bɛɛ lajɛlen ma nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin an balimakɛ ani an karamɔgɔkɛ n'o ye Sulemani Jara ye ka ɲɛsin ale ma bamananw ko n'i ko mɔgɔw ma i ye mɔgɔw wele n'i ma mɔgɔw ye k'i b'i yɛrɛ ye hadamaden b'i yɛrɛ de ye ni mɔgɔ min ɲɛna i ɲɛna yɛrɛ ni tiɲɛna i tiɲɛna yɛrɛ Sulemani Jara ale kɛlen tɛ denmisɛnnin ye a yɔrɔ la n'i y'a sera ka nin diɲɛ jama fara ɲɔgɔn kan musokɔrɔbaw k'u ka baara to yen cɛkɔrɔbaw k'u ka baara to yen an ka mɛriw an ka alimamuw an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw an ka dugutigiw nin bɛɛ ka baara bila k'u bɛna Sulemani ka wele jaabi o tɛ Sulemani ka wele jaabi o ye Ala ka wele jaabi de ye o ye Sulemani yɛrɛ u y'a ye sira min kan o ye siraba ye sabu ka d'a kan o ma foyi don a la ni Ala ko ni Alakira ko tɛ ɔ Sulemani ye nin ko in a y'a ŋaniya siri waati min na a y'a ɲini an fɛ ko an ka kɛ kɛnɛ in denfa ye an ko kɛnɛ in denfa ye kɔni o ye tɔgɔ de ye sabu Sulemani ale bɛ diɲɛ ko o ko la an b'o la ka kunu an b'a la ko bi sabu a ye kalan kɛ an fɛ yan centre culturel iranien na an y'a kalan san dama dama yanni a ka taa ka sanfɛ kalan na Liban jamana kɔnɔ o kɔnɔna na an ye taamasiyɛn minnu y'a la an ye jogo minnu kɔlɔsi a la an ye hadamaden bonya min y'a la an ye karamɔgɔ bonya min y'a la an ye yɛrɛ dɔgɔya min y'a la o ye anw kɛ ni a ko n ko an bɛ sɔn ka tugu a kɔ ka da ka fara kan an ka kalanni don an den don an dɔgɔnin don nka n'a y'an bila sira min kan an bɛ tugu o kɔ sabu ka da kan mɔgɔ mali bonya ka ban o si la o hukumu kɔnɔna na ne bɛ min ɲini ɲamanakan bɛɛ fɛ an b'a ɲini aw fɛ a ka dugawu kɛ an denkɛ a n'an ka kalanden ye n'o ye Sulemani ye a bɛ baara min na baara in ka se ka sabati a bolo a ka ɲɛ a bolo sabu ka da kan cɛsiri min b'a la ani wulikajɔ min b'a la aw ka dɛmɛ o de bɛ se ka a se a ka laɲini ma o tuma na anw ti kuma janya an bɛ naba bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka perezanba tɔgɔ la n'o ye Mohamed Makiba ale ye Mali silamɛ denmisɛn bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ ye bi an bɛ foli k'a tɔgɔ la a ma yan sɔrɔ a ko n'a nana an ka foli k'a tɔgɔ la wa a y'a ka ciden kɛrɛnkɛrɛn bila ka na n'o ye an ka Seku Tali ye Maki Tali ye a y'o bila ka na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko u taara bonya min na ye a bonya y'a fa Sulemani n'a ka mɔgɔw taara de k'o fa ka zawiya kɔnɔ Seku Usumani Mara ni Hayidara fana a tɛ a y'a denkɛ bila ka na mun na nin bɛɛ kɛra mun kosɔn a bɛɛ kɛra Sulemani yɛrɛ kosɔn ani aw minnu faralen don a ka baara in kɔnɔna na o tuma na an bɛ Sulemani kalifa aw la ka a kalifa Ala la k'a kalifa Ala la ka hakili to a la denmisɛnnin de don ni a y'a sira ka sira min man ɲi a ye kuma fɛ sabu ka d'a kan hadamaden i ni sariya bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ kalan t'o la kodɔn t'o la kɔrɔya t'o la ni sariya bɛna s'a la yɔrɔ min na a ye kuma fɛ ɔ n'a ye sira ɲuman min fana kan a y'a fɔ ko dɔ fara nin kan hadamaden nagasilen don tuma bɛɛ o tuma an tun b'o de fɔ an ɲɛna k'a ɲini Ala fɛ masa min ye ɲinan yɛrɛ la yarabi san caman bɛ Ala bolo Ala k'o yira an na Ala ka labanko ɲuman di aw ma a ka diɲɛ in yarabi Ala ka diɲɛ in Ala ka kɛ ɲɛkɔnɔdiɲɛ ye jamana in a bɛ degun kɔnɔ a bɛ tɔɔrɔ kɔnɔ a bɛ ɲɛni kɔnɔ nka an b'a dɔn masa min bɛ i y'a bila o degun kɔnɔ masa in hakili b'a la o tuma an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka Mali degun Ala ka wuli pewu Ala ka kɔfale hɛrɛ la Ala k'o kɛ kiraba in kanu kosɔn bi don in na hɔrɔma sɔli ala rasuli
nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ an karamɔgɔ n'o de Ustaz Sulemani Jara ale min kɛra ni anniversaire yɛrɛ labɛnbaga ye a ye dakurunya laseli kɛ Fatimatu Zahara yɛrɛ kan. Fatima Zahara alayha salam ale ye jɔn ye a y'i da don la k'o walawala an ye fɛn min sɔrɔ an karamɔgɔ Sulemani ka laseli la an ka jɛ ka o seereya ɲɔgɔn fɛ. Alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Kuma janti an bolo bi wulada in na nisɔndiya ye a sababu ye k'a ye ni ala kanu jamakulu ninnu bɛɛ lajɛlen kamarila ɲɔgɔn kan a ma kɛ foyi kama fo n'a bɔra Ala subhanahu wa ta'ala ka kira o kanu ni o yirali la diɲɛma bɛɛ lajɛlen. Maa bi kɛnɛ in ka ɲa an y'a dɔn an ni ala cɛla la ni jɔrɔla tɛ fiyewu kɛnɛ in nani a ma nɔgɔ. An karamɔgɔ Sada ale sɔrɔli ma nɔgɔ ka fara an ka dugutigi ni kan ni o ye Alhaji Bamusa Jara ye ninnu sɔrɔli ma nɔgɔ nka ninnu ka fara ɲɔgɔn kan ka fara an karamɔgɔw kan ani an ka alimamiw kan ɲamana bɛɛ lajɛlen ni a dafɛmaw bɛɛ lajɛlen k'i ka baara bila ka na ko Fatimatu Zahara ko o ye fɛn ye fɛn min ni sanu t'a sɔrɔ wari ti a sɔrɔ. An karamɔgɔw bi yan o bɔra fo quartier jan an karamɔgɔ Yaya a bɔra fo Ɲamakɔ ka fara karamɔgɔ tɔw bɛɛ lajɛlen kan nka an k'a dɔn buna adamaden bi ko o ko kɛ ala ko la nimisa ti o la diɲɛ ani lahara in na fɛn o fɛn ni o kɛra Fatimatu Zahara kama alayha salam nimisa t'o la bɔnɛ ti o la. Ɲinan ye baara in san sabanan ye nka ɲinan ta la tiɲɛ don ko o ko n'i y'a ye k'a fɔ ko a bonyana ni maaba dɔ de ye fɛnba fana bi bonya ni maaba dɔ de ye. O tuma Seyida Zahra alayha salam ale ka ko bonyani o ye daliba masa ka ko o bonyani de ye. Mɔgɔ minnu sɔnna ka jɔ nin ko in kɔrɔ a doni kɔrɔ a musaka kɔrɔ a nafakati kɔrɔ ani farisogo yɛrɛ donini ka bɔ kɛnɛ in kan makɔnɔ ni daliba masa kanu tɛ foyi t'o kɛ. An baw an bamusow minnu bɔra quartier jan fana na ɲarela ka fara hali segukaw bɛ a la u bɛ fo n'an k'a dɔn dɔrɔn Fatimatu Zahra alayha salam ale de ye tour du monde ye. Tour du monde cogo di mɔgɔ o mɔgɔ ni e mako bɛ diɲɛ ani lahara o kunnanja la o ti sɔrɔ yɔrɔ si fo ni alakira Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o kanu tɛ. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. tumana min na ni silamɛw farala ɲɔgɔn kan ka na ala kira nɔfɛ ko kira i ye an kanali min kɛ k'an bila ala ko sira kan an b'a ɲini fɛ i ka fɛn fɔ an ye an b'i ka cidenya in sara kɛ min ni sanu de ka di walima jama de ka di walima nafolo mugu de ka di walima ɲaamɛbilen kɔ doninen nisɔndiya kow la n'o de ka di ye a fɔ an ye an b'o k'i Allah subhanahu wa ta'ala ako kira ma kul Muhammad afo e ti diya min kani iti sara ɲini u fɛ iti foyi ɲini u fɛ illa al mawaddata fil qurba Allah k'i ka cidiya sara ka kɛ i soma suru e kira cidenw somɔgɔw olu kanu ni nin tugu ɲɔgɔnyali o de ye e ka cidiya sara ye mantow fɛ. Mama ni o kɛra kira ka cidenya sara ye hakilima ni kodɔnna bɛɛ lajɛlen kan k'a ɲini k'a dɔn yalima kira ye joliw de yira ko ka olu kanu ka tugu la k'o labato e ka segin ka na Sahih Bukhari ni Muslim ni hadisa kitabu o hadisa kitabu i ja diɲɛ kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ ko yalima daliba masa kumana maa jumɛn de kan ko ale ala yɛrɛ ye olu saniya. Kira Sayyidina Ali Hasan Hussein ani Sayyida Fatima Zahra alayha salam ale de kɛra ninnu la muso kelen min ni ko ale de kɛra tour du monde cogo di masabla alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ale ni Sayyidina Ali u faw bɛɛ lajɛlen ye fa kelen
kira b'a la kare ko ale ni ale tun ye nɔrɔ kelen tumana min na ni nɔrɔ sera Abdulmutalibi la nɔrɔ cira filɛ nɔrɔ kelen kɛra nabiɲumanya nɔrɔ ye o nana ale fa Abdulahi kɔsolo la k'o kɛra ale kira Mustafa ye nɔrɔ kelen o kɛra waliya ani khalifaya ani imamaya o nɔrɔ ye o nana Abu Talibi la o kɛra Sayyidina Ali ye alayhi salam o ko Ala subhanahu wa ta'ala ye a laɲini ka nɔrɔ fila in fara ɲɔgɔn kan tuma min na ko ale kira ka nɔrɔ nana Fatimatu Zahra la Ala ko Muhammad Fatima furu siri Sayyidina Ali ma n'o kɛra nɔrɔ fila bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn kamari Fatima denso sanu kɔnɔna la o la jeni lahara kunanja o bɛɛ lajɛlen de ye Sayyida Fatima Zahra alayha salam nɔrɔ nana ɲɔgɔn sɔrɔ ye Hasan ni Hussein bɔra o la ka sɔrɔ ka sirifi tɔw bɔ olu la o tuma mɔgɔ minnu bɛ cɛsiri kɛ ko Fatima ka bangeni an ka o nisɔndiya kɛ ja o y'a yira k'a fɔ ko ja musow ni yɔrɔ bɛ Fatimatu Zahra ko la cɛw ni yɔrɔ b'a la denmisɛnw ni yɔrɔ b'a la maakɔrɔw ni yɔrɔ b'a la diɲɛ bɛɛ lajɛlen de ni yɔrɔ bɛ an ba Fatimatu Zahra la alayha salam muso ɲuman ni e b'a fɛ i ka du ka diya ni e b'a fɛ i ka gwa ka ɲɛ ni e b'a fɛ fo ka bɛɛ ka sabati i ni cɛ cɛ ni e b'a fɛ ka den barikamaw wolo ni e b'a fɛ ka kɛ misaliya ye sigida musow ye diɲɛ muso bɛɛ lajɛlen ye ko e ka an ba Fatimatu Zahra alayha salam e ka o ta ka o lajɛ dɛ an ba Fatima kun kelen don ka a mago don k'a janto a furucɛ la cogo di yalima Fatima kun kɛra muso ye muso min n'a cɛ ko kelen ale ko tan wa yalima Fatima kun kɛra muso ye muso min ni a bɛ don du kɔnɔ a b'a ɲɛ kumu cɛ kɔrɔ wa walima Fatima de kun kɛra muso ye muso min ni a ye cɛ nisɔndiya ko dɔn a b'o bayɛlɛma k'o kɛ nisɔngoya ko ye kalla wa hasha an ba Fatima ma kɛ ten an ba Fatima kun kɛra Sayyidina Ali ye komi n'a fɔ kɔnɔ ka ɲa Sayyidina Ali kun mana degun cogo o cogo a mana tɔɔrɔ cogo o cogo n'a kun sera an ba Fatima kɛrɛfɛ siga t'a la fiyewu a kun bɛ ɲinɛ a ka degun n'a ka tɔɔrɔw a n'a ka dimiw n'a ka dusukasiw fɛ an balimamuso o kuma e fana ka kɛ an ba Fatima ɲɔgɔnna ye ni cɛ degunnen bɔra kɛnɛ ma e kana sɔn fiyewu a kana fɛn sɔrɔ a ɲɛ du kɔnɔ min bɛ k'a ye degun ye min bɛ k'a ye tɔɔrɔ ye o de kama an ba Fatima y'o baara min kɛ daliba masa sɔnna a ye den barikamaw bange diɲɛ kɔnɔ k'o di diɲɛ maa ma n'o bolo bisi olu ma fo ka taa se kiyama jɔ don an ba Fatima Zahra alayha salam e k'a ladege dɛ a ka ala bato a n'a ka ala ɲɛsiranya la an tɛna o kuma janya Sayyidina Hasan ani Hussein o b'a lakale ko olu kun b'a ye sufɛ dugu tilama fɛ ko ni an ba Fatima n'a b'a ka sufɛ nafila seliw la ni olu kun y'a ye a tɛgɛ fila jannen don daliba masa ye ko nɔrɔ dɔ de kun bɛ so bili ci ka na Fatima tɛgɛ kɔrɔna olu sera kira ma sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ka taa ala kira ɲininka ni lahalaya in na ko ala kira k'o ma ko tumana min ni Fatima bɛ a ka sufɛ nafila seli la ni o de ye nafila bɛ datugu ni witiri min ye jɔko saba min bɛ kɛ kelen min bɛ o la ko Fatima kun b'a jɔ n'a tilala kalan na sani a bɛ taa roko la kelen minɛ na a kun bɛ kunutu kɛ a b'a tɛgɛ fila jan daliba masa ye a bɛ ala deli ka ala wele k'a kun b'a ɲini ala fɛ mumini 40 an ba Fatima kun bɛ olu ta o tɔgɔ ma ala y'a fɔ kari masina ma ala y'a fɔ kari masina ma ala y'a fɔ kari masina ma a b'o min kɛ ko ala fana kun bɛ mɛlɛkɛw de bila ko mɛlɛkɛw ka kɛ seere ye ko ale ala yafara an ba Fatima ma a bɛ ka yafa ɲini mɔgɔ o mɔgɔ ye ale ala yafara o bɛɛ ma mɔgɔ o mɔgɔ ye Fatima kanu ko ale ala yafara o bɛɛ lajɛlen makɔnɔ kuma kanu bɛ yen ka sago kanu kan kanu min ye fo ka kɛnɛ dɔ sigi k'o kɛrɛnkɛrɛn k'o sugandi ka bɔrɔ nafolow bɔ ka don o la ka farisogow bɔ ka don o da fɛ ka waatiw to yen o kama a fɔ kanu bɛ yen min ka bon ka tɛmɛ o kan nin kɛnɛ ye hadariba ani nin kɛnɛ ye seereyaba bɛɛ lajɛlen ka kan ka nisɔndiya
ka sewa ni amba Fatima Zahra alayhi salam aka surunali doye kiyama jodo tumana mena ni dalba masa bele jile wulila am bele jile siranendo makono bele jile jorolendo ko alaka masaya bi weleda ko beki kumbi Allah be kiyama jodo beki kumbi masabla ko ale ala yere ka jomuso keregerele jomuso sukandile ko debina wuli katama kado aljina ko Allahu akbar wejodi amba Fatima tu Zahra alayhi salam masabla Fatima tama choya ufleli daga ndema wari Fatima kako ulu fleli daga ndema wari okuma ni amba Fatima Zahra alayhi salam nabina wuli katama bela jireke kumbi Zahra alayhi salam naye aljina siramile abila seyoro dola abajo abafoko ala nzona aljina kono duma nganti do aljina kono funga juru do bila ikusa wojuri ala bafoko amba Fatima o juru jumai ako ala o ngafuru na fulo jurudi masabla kandoji kono tumana mina ni nefuru kumina siri Sayyidina Ali ma alayhi salam nekongo e ala kaje ka neka furuna fulo ka surunali donyi mfamantuni Allahu akbar tara okuma konni ofora ala ba fako tieno Zahra bi al yawma yawmuddin Allah wal jazaa yajru saradundi ika juru femo fembena mba besaribi Zahra munkadi ofore alai mbaki awala okuma ko yorola Fatima Zahra bana kale ko ala ne Fatima kanumbaw ba nyini fay ko do aljina kono okuma biye le 19 mars 2022 sigatola mugo yengera ni keneka ko dalba masabi ndoro de bila ambela jile tindala Allah noro mintiye ma wore tindala ko mi Zahra ka kene bonyango sigi sigatola wal mugo mi maka Zahra kan bay Allah akbar Zahra kan mo bi don uludi ko sona dalba masabi noro ke ulu tindala ulu bi don abo tola ko au kana au de Fatima tu Zahra kan mbawi aljina garanti talendo audi Fatima Zahra alayha salam akafuruna fulo ne ala yake audi ka aljina somoy okuma ko ta bani de na fara ko luka do aljina kono ko Allah subhanahu wa ta'ala ayu laidu di amba Fatima ma Zahra bakila ka la kale ko ala alisa ne Zahra nimisima wasa ala ba fa Fatima mungadi Fatima ba foko ala ngalu mba minun kanga kado aljina kono ma nyini fe o yene kanu minke olu fana bonya yira diemana dalba masaba la kalola okuma ko aw minu fana Fatima kanu aw kilewo kilen bidum ni aljina kono ni moko bakili Allahu akbar shaka mi yira kenen kanya ko ala ba fo shaka ne ala ya fara ma bakili ma e shaka kama Allah burama mi yira ya ala ba fo ko burama e kilenti dunde Zahra bunya kama kenen bunya kama ne ala bi ya fo ma bakili bido aljina kono e jurula sikatola jara kuma golare ni na fam min Zahra alayhi salam aka bunya ni kenen ulula ko so kono ndunu ye ala bilbilewi ambi adili ala subhanahu wa ta'ala fa ya rabbi Zahra barka min bi ala ka do an bela jirena la horma min be Zahra alayhi salam ala ka an so olu bela jirena ko de ka dorome kelen duranina ya rabbi ala kana ushinni misawarina ko farsugo ibarakenina ya rabbi ala kana muko shi banani de kulase mogoma anga banaba to ngulumbe ala ka shijane kanadi anu anga jamana ame do ke jamana ya rabbi Zahra bunya kama ala ka jamana imbasigi ya rabbi ala ka jamana inkurusuma jamana nyamugo ala ka nu deme ala ka jamana indeme ala ka jamana inkurusuma ya rabbi ala ka jamana imbo jambala ame do ke nyamana fanaye ya rabbi ala ka nyamana barka seka fo kambe ala ko sabati nyamana ya rabbi ala ka nyamana yirwa shirifke fanaye selim min kara nyamana ya kelen kaya ya rabbi ala ka ka degele nyamana ma wasika tala ka damle nyina ka sesa wala bonyamuma bela jire ki kan nyina ya chogo la jede mumina yelema e kan nyina ya ko billahi al-ali al-azim ngani yaw ngani yija ni yoro ina ya e ka siri de ko robo
afo ala mi korobo na ya sorla e ka ala ka zahra kanu ye tiye zahra bunya yiradena Allahu akbar kana koike ala ni hamira inde minena ni mako inde minena ala ni zahra bunya ye tiye e ala yo zahra kama Allah ikan mako indila ma ka zahra kama ika jamana imbasigi ala ka zahra kama ika barka duana ala ka zahra kama ika kenen to bunya katafe ala ka zahra kama izhar dini yere ya rabbi ika asankorota ya rabbi ika deme ika ake Allah subhanahu wa ta'ala ka dina deme bay akramo ambi adire dalba masafe ala ka shijane kenadi ani ambi anga musorba nyuma fo kerengere musorba nyuma minni aletinya abi ameriki jamana na ambi afo ni oye tanti Salimata Traoré na mari kono bele dire bi adon ko mama national bi adire Allah subhanahu wa ta'ala fe ya rabbi ala ka ani asara biriya mawni akademe wala ko ka sona ka joni ko inkoro ami mare fo kerengere yala Madame Traoré jatu jalo ama fo amaka gotiki kafo bi kila ka izar dini a présenter ko Madame Coulibaly ani muso bele dire ami président d'honneur fo laja Adama Traoré ama fo dandi foli min akadema ya fo dandi foli mina don ay déplacement mi ke kata Makiba fe ani Haidara fe aye Musa ka bakenina tondon fona ye u for sugo doni ka kila ka Musa ka ke ngo ina tuli ya rabbi ya ilahi ala ka ke aljina sumoy anoyi ami misile mari fana fo hanna ya sorla aye mani kenan nununa ya mbunya ala ka na bunya ka barka do ana ka baraina ala ka na deme ala ka na labla ala ko ka kala ya bunya ka kanu kama salli ala rasul salam bi barka da ami anyashi ana technicien yara ma kera DJ Togola ni oye Siri Togola ami afo ale ka sonorisation no alhamdulillah am mo be sonorisation hakamina nga sona ka do fara ka kokura ako barsabla ni ko bay afana ba fe ka ke ko bay ami afo ya rabbi alaka ani asarake aljine ami kila ka cameraman to kele fana fo ni oye bisi ka mokoyi ami ufu ya rabbi alaka na ani ubana alaka no kisi alaka ani ubere jiretana ambalma fanfa bora yoro jankana ambi ufu aybe labana ambalma muso krotum sanare ambi afo ya rabbi ko bere jire bismillah kenen kono inshallah baara in mina na kuncɛ ni diplôme di ye maa minnu ka cɛsiri bonyana tɔn in kɔnɔna la ani ka taa se waajuli a denbaya talen gundo ka di an ba min ma an ye fɛn min sɔrɔ diplôme di ninnu na an ka jɛ ka o sira ɲɔgɔn fɛ. Izar dini ka tableau do o kɔrɔ. a tɛgɛrɛ fɔ o la kɛ. alhamdulilayi rabbil alamin alhaji Adama Traoré Izar dini ko ka nin d'i ma k'i ka taa gulo i ka so kɔnɔ. Ajakara Fosale Haji Alhaji Marbate ini nih kakak Traoré wala monsieur le maire Odi Ama si ini biar dia baca deh orang suruh let for Bonne ta voilà c'est ça voilà ay il me photographe là para Alhaji Mohamed Sise alebina Madame Traoré jati jalo kati kakata oglo akasogoro dine togola ala ka kɛ sigi kɛnɛya ye an ma wala agak tu deh kalanbulon muso bɛɛ lajɛlen ka tableau d'honneur bɛ don k'a di a ma k'a ka taa o bulon a ka so kɔnɔ ɲɛmɔgɔya ye hakɛ a bɛna samaro ka di a ma. Alhamdulillah rabbil alamin wala ye kalanbulon ka sifimiri dilen e ma i ka taa nin bulon i ka so kɔnɔ kalanbulon tɔgɔ la don tɔgɔ la ko ne ye nin sɔrɔ diinɛ tɔgɔ la alhamdulillah rabbil alamin wala an karamɔgɔ Alhaji Mohamed Sise
aleta fa nanga almami alhaji sada dunia alibina sita menekati amba nyina fe aka présent dans le conseil aleka accompagner afara anga secrétaire ka hadi blubala nanga secrétaire administratif u ka ko accompagner kana Pablo menekati anan karamugo imam tadi ko aina sisika fengati no ye makitale alekana fora uka wala patron wala wala sise izarti wala fotota wala ayep tota wala Ambaden Shirifila TV lajɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ ka foli ni wale ɲuman dɔn o ye aw de tɛ aw minnu sɔgɔlen no Shirifila TV la san ni waati bɛɛ lajɛlen na nin tun y'an ye ɲamana Jamiyatu Izahar Tɔndenw an'u karamɔgɔ n'o de ye Ustaz Sulemani Jara san o san olu bɛ wajuli kɛnɛ belebele min sigi ka sanga ni Fatima Zahara aleya salam ale ka bangeli nisɔndiya ye ɲinan ta kɛra marti kalo san 2022 kɔnɔna la ɲamana an b'a ɲini Alahu subahanahu wa taala fɛ kumakan sanuma minnu fɔra Ala k'an kɛ jɔn kunnandi ye ka kumakan ninnu lamɛn duwawu minnu donna Ala ka duwawu ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ hali bi shirifuw n'u bɔnnaw Ala k'u kanu don ne ni aw la k'a ɲini Alahu subahanahu wa taala fɛ an ka jamana Ala k'a suma cɛ bɛ ni kan bɛɛ Ala k'o don jamanaden bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ Ala kun y'aw garisɛgɛ don min na o de ye nin ye n b'a fɔ Ala ka sigida wɛrɛ yira an na wasalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh shukran lakum. Londi sega tieme tinya welila fala ka chideme tinya welila londi sega tinya welila fala ka chideme tinya welila londi sega tinya welila fala ka chideme tinya welila namara shikolomba tinya welila fala ka chideme tinya welila